ko ni tile ko de anga tile nyuma ya bara nyuma yala o chen bamana ko te o chen o chen ni mo klina nyanye abla bi kuchuma bo kuchuma ma nam ni mo klina nyanye watu bara bi ke kanye watu sigibe ja watu be mi ke kola aywa onga no mo klina nyanye nam abla nan ya kacha ala fa sigiti me o jere fana timme Allah akbar o udi kama akawusa kusbe anga klina nyanye nam kara bara bise negel o chen ma famu amblasra tasma o ye fengoni fengoni bisika nyagwa de kofo Allah abisa gelya kofo nam ma ima ke chugu nam ma kulo gelya chugu nam ima se kula chugu nam wala nan gelya bisigi lamra gelya bisigi bi chugula o ni gelya mi bu chugula soro siraka ni ga nafulo chiara fo gelya mi bu chugula soro siraka o gelya bi nasira bisi nasira woro fe ki bu chugula bisi ke kene o be bana o be gelya yi nam o udi kama fo ko tasma bisi nekela ko ma ga chugu nam armadiya ma ga chugu a gelya bisi ga bo chugula ablay aywa ala kan gishi gelya ma amna ku jeni munye haklimaw ko sogo bi dum tasmatu dum mais o bela ko sogo blentigi bi tasmatigi segare o cheni kodo ma faranywa kan kodo tinya ablanda awo sugo ale kenet sega dum ablay sikatola o sugo fana tsega mo ni tasmatew namu o tasmatigi ale fana ga tasmati mako nye ni amake sababu ye ka feno fana labewo namu o fen labeta mi sege suguli absege fen wala fana namu o ni ka tasma bi bulu nam ni nga sugo ba bulu ko sogo tigi tasma tigi segare o ebina tasma tigi de ma sabula e mako bala ka sugo indun Allah akbar o ne mako bala sa ka sugo indun e gere al tasma tigi da ma i mako be nya rob na be gere na ma i mako be nya rob na blay si chama bi yene segare ni ba fi mako kanyi ni ba fi mako nye ni magira majuwe i mako be nya romina e be yene segare tubarikal kuma famuna donc i mako be nya romina e be yene segare i bo segare o ni magira majuwe de aw anga kuma foti o be habi bla muna moko ko lema ko ma o mbita fama ani wartigi bara ko bete del kala de ko fama yere moko bi dol o chen oye abedi ligala yi bo o de fana mi fama chama segen ngamunu meti fashion chama ere mako bi dola abse ke ladili fentu bulo ka dima me o feno fie mi bi deme fentu bulo ka dima me o si ka ko gelendo nyana bo o de ka fama mako be a chama dola do fama ko bi fama la nga fama ere mako bi dola parce que fama tna sega wili si chama kata misale ni ministre do mako be la sisa si chama ti wuli kan ni fi biro la de afa ablandan nam mako bila eski bi sena angani kum chenya na bo nam o ni tara ministre fi mako do don do ministre fi eski delikela ay eti delikela o ministre mako be la o ma chama mo de fam do wakila ko beta kun ye deli beta kun te deli do fana fama mako bulu la Allah ayo bismillah ala nan bi alamisai sikatola jambi kalo klimugani kili samba fulani mugwa o fasiri ko ne sebene ke fasiri gafo kono nam amna la je ferte folo mi ka kuma wado nyefo mawe wasa famali de ko sika sura kula ayo amba damne ni gafe mu to le républicain ale muso bi son wadana ala jira ka fo ku badaw ni ale ye jona chama chefa nyamai nam ajira finetu ka do nyana mali hukumo konnana ko kabi malikara maliye amma jamana dewma finetuku joro kofo ka fo a finetu kan ka ujoro la wasa kudo kan nyinabo o ko madelika ke ka temeni wati nuka ma chama bala ki kamo sisa ka fo finetu ka ujoro la o ko madelika ke ka temeni wati nuka parce que an ujoro finye awo
ko badaw ka lasela kumana o siratigɛ ninnu kan docteur Shukeli Kokala Maïga ne ale bɛ mouvement du 5 juin ɲɛmaaya la a jira Jean-Pierre Laurula n'ale bɛ Nations Unies na diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka kiliyan tɔnba ko an ka cɛmancɛ fanga fiɲɛ dɔw b'a la gɛlɛya dɔw de don baara la ko n'o gɛlɛya ninnu ma lakile joona k'a bɛ se kɛ sababu ye ka fiɲɛ yɛrɛ bila cɛmancɛ fanga lawalali la ablandan Conseil national de patronat kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko cɛmancɛ kulu dɔ bɛna sigi cɛmancɛ fanga min bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya min bɛ nɔ sisan ka se ka o kow ɲɛnabɔ CHAN hokumu kɔnɔna na Mali Cameroun kontrati kuncɛra 1-1 seba ma sɔrɔ a ko la ablandan. Le canal déchaîné n'a jamu bi kuma dessin bi la kuma bi kalo dessin ye joni joni kuma fora jumɛn de kan. Bon, dessin na ɲɛ bɛ Assimi Goïta la colonel Assimi Goïta an ɲɛ bɛ Goodluck Jonathan fana na ani Bandaw ja dɔw fana bɛ yan o bɔlen don Shukeli Kokala Maïga fɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ yan an m'o ɲɛda dɔn ka ɲɛ nka o ye politiki ɲɛmaa dɔ fana ye ablandan Assimi ale ye a jira sa k'a fɔ ko u b'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u kana CEDEAO kana bɔ CEDEAO jigikɔrɔ CEDEAO mɔgɔ Goodluck Jonathan a jira k'a fɔ ko u dalen don ɲɛmaa la k'u dalen don a la k'a fɔ ko a bɛna se ka cɛmancɛ fanga in ko ɲɛnabɔ ka taa ni a ye cogo bɛnnena i n'a fɔ a laɲininen don a fɛ cogo min na ale fana y'a jira sa k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ Badaw ko Goodluck Jonathan ma ko a kana siran ko président i kana siran ale dan'o ma Shukeli Kokala Maïga ale y'a jira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ tɛ ko jɛlen ye koyi politiki ɲɛmaa dɔ nin ale kɔni y'a sɛbɛntiya sa k'a fɔ ko hali k'a sɔrɔ u ye kuma bɛɛ fɔ Goodluck Jonathan ye ko Faransi bɛna to yan wa ko an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fana ye tasibila ni waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin an dɛmɛbaa jɛkulu ma minnu ka kɛlɛcɛw bɛ an fɛ yan nɔ Faransi b'o la ni fo ka taa se ONU ni a ɲɔgɔnnaw ma transition cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔna na ko ATIR n'o ye kulu min b'a la ka cɛmancɛ fanga senkɔrɔma don ko baara minnu kɛra ka se fɔ sisan ma olu ye dantigɛli kɛ o ko la o waati kelen ninnu na mouvement du 5 juin ale kɔni a jira sa k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ a ko la o fana ɲininen don o kumabaw la ablandan. Gafe mun tɔgɔ l'indépendant kɛnyɛrɛ ale ye mun sɛbɛbi a y'a jira k'a fɔ ko kulu min n'a bɛ wele ko collectif yɛrɛwolo ko debout sur les remparts yɛrɛwolo debout sur les remparts k'olu kun ye a latigɛ k'a fɔ ko kunun ko k'u bɛ taama ka ɲini Faransi finitigiw ka bɔ Mali kɔnɔ ko taama in kɔni kun cɛra ni gɛlɛya ye sabula ko finitigiw kɔni ye o jɛnsɛn u ma se ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ko sɔrɔsiw ka don hukumu kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko Mali bɛna kɛnɛyasoba dɔ sɔrɔ min bɛ wele ko hôpital militaire a musaka sefa wari miliyari 26 ko colonel Assimi Goïta ale ye a brigade fɔlɔ da kunun ko ablandan ko an ka darɔ dumuni fɛn dɔw sɔngɔ gɛlɛyali ka da o kan ko gouvernement n'o ye fanga jamana ɲɛmɔgɔso ye olu ye a jira sa k'a fɔ ko TVA bɛna bɔ sɔngɔ dɔw kan i n'a fɔ ko minnu yɛrɛ fana bɛ tali kɛ kɔɔrinkolo tulu n'a ɲɔgɔnnaw kɔɔri tulu n'a ɲɔgɔnnaw n'a ko TVA bɛna bɔ o sɔngɔw kan ablandan o b'o bin wala ka TVA bin ka bɔ a kan walasa u ka sɔngɔ ka se ka nɔgɔya mɔgɔw ma. Ayiwa gafe mun tɔgɔ les échos u b'a fɔ welewele olu ye mun sɛbɛbi sɔngɔda in na u y'a jira k'a fɔ Barkan force Barkan a bin yan wala ni a bɛna kɛ yan wala n'a tɛna kɛ yan ko fasodenw kɔni hakiliw fara-faralen don a ko siratigɛ la maaw ka faamuya cogo tɛ kelen ye dɔw ko a ka to yan dɔw ko a ka taa k'a bɛ ko b'o cogo la an bɛ waati min na ko sisan ka da Faransi finitigi ninnu ka tagali wala ka tagabala in kan
ko docteur Ali Tungara ale a jira sa k'a fɔ ko n'u taara nin taa cogo dɔw la ko gɛlɛya dɔw bɛ se ka bɔ a ko la a bila dan Fonds international de développement agricole n'a bɛ wele ko FIDA ko hukumu kɔnɔna na san 8 kɔnɔ u bɛna sifin 100,000 jate ka olu dɛmɛ min b'a to u bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ ani ka se u ka cakɛdaw yakuba cogo min na sɛnɛ siratigɛ la ko Faransi ni Sahel jamana 5 ɲɛmɔgɔ kan ka ɲɔgɔn ye N'Djamena Tchad faba kɔnɔ waati nataw la ni jatew kan kalo kura de don ko o hukumu kɔnɔna na maa bɛ se ka i jigi da mun kan k'a fɔ ko u bɛna bɔ a tɔnsigiba in na Musa Mara ale kɛmɛ ka a ɲininkali kɛ a bila dan a ye ɲininkali kɛ wa jaabi de a ye ɲininkali kɛ ka tila ka hakili jagabɔ k'a ko kan tubarikala o tɛ o don gafe mun tɔgɔ l'indicateur du renouveau Dakar dakuna kelen na a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ dugukolo ŋanamu bila ye ko olu kɔni ka su bɛ fɛ ka ko transfert kɔnɔna na sabula ko ministre ye siga bɔ a ko la pewu maa minnu b'a la ka taa so jɔ transfert araye kan a bila dan ko u bɛɛ bɛna gɛn ka bɔ yen nɔ ko yɔrɔ bɛ segin transfert bolo wa ko transfert tɛnɛ yɛrɛ bɛna boli daminɛ k'a tɛna mɛn a wala ko sa ka jira k'a fɔ ko lakanako siratigɛ la jamana ɲɛmaa bandaw ale kɔni ye kundina 10 jate ka lu perepere latigɛ k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga bɛna ɲɛsin olu ma walasa jamana ka se ka lakana ka ɲɛ yirasa k'a fɔ ko ka da kɛnyɛrɛye kalanso ni jamanadenw ka wulikajɔw kan ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni kalanta to a boloda cogo la ntɛnɛndon ko kalan bɛ daminɛ a bila dan ala ko yirana SNJ ko o siratigɛ la sa ko sifin 600 jate ko olu kɔni minnu sugandira kabini san 2018 ko a jira sa k'a fɔ ko u kun kan ka bila ka taa yɔrɔ minnu na k'u ka a fɔra k'u bɛ taa yɔrɔ minnu na ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ka yɔrɔ la teliya la i ka taa sisan yɛrɛ a bila dan ko Mali finɛtigiw ka don ɲɛnamalen hukumu kɔnɔna na ko Salif dɔnkɛla Salifu ko ale kɔni ye i sen bila Faransi finɛtigiw ka dumuni na ka tan ka bɔ Bura Yoroso ko CESCOM directeur technique ko Bamaji ko taara bio kan ko ni kɛnɛ karaba a bila dan awuzubillahi ayiwa le challenger yɛrɛ mun sɛbɛn bi sɔngɔ dan na challenger y'a jira k'a fɔ ko Conseil national de patronat kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen sisan ko kulu minnu bɛ wele ko GP ani CPR ko olu kɔni kɛmɛ ka u jɔyɔrɔ la nin waati ninnu na min bɛ tali kɛ caisse malienne de sécurité sociale kɔnɔna na ko madame Jeminatu Sangare ko ale ka cɛsiri dɔw bɛ nɔ minnu kɛmɛ ka nɔbɔ kow la a bila dan ni ye sɔgɔmada n'a kunnafoni teliw ye an bɛna lajɛ tilegan fɛ k'an nɛ don kuma ni ɲɔgɔn cɛ walasa maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko la tubarikala an ka se da so an b'u fo u ni foli ka kan an b'u fo ka olu foli ka kan dɛ n'i y'a mɛn halisa an bɛ pɔrɔn-pɔrɔn la an bɛ kuma an bɛ da parce que olu bɛ yen o tiɲɛ mais an b'a fɔ u ka cɛsiri halisa u ka cɛsiri ka kɛlɛ kɛ k'u yɔrɔ kɔnɔwolo ka jamana kɔnɔwolo o tiɲɛ voilà an b'olu fo ye ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ kɛlɛ mɔgɔ nɔfɛ dɛ maa bɛ se k'i dɛmɛ mais maa tɛ kɛlɛ i nɔ yan o tiɲɛ an b'u fo ye donc u ka jow jɔyɔrɔ la an yɛrɛ k'u dɛmɛ an k'u dɛmɛ u bɛ ka caman kɛ voilà halisa u ka dɔ fara cɛsiri jala kan ka cɛsiri a kan n'u jɔlen don n'u sigilen don u ka wuli k'u jɔ n'u jɔlen yɛrɛ fana don u ka taama n'u bɛ taama la u ka boli u k'u sen teliya k'a fɔ jamanaden fana ni sɛdasi kelen sara anw de sara donc an kan k'u dɛmɛ k'u tɔbɔ parce que sɛdasi ye jɔn ye ni dɔ fa tɛ dɔ ba dɔ dɔ bɛnkɛ dɔ burankɛ dɔ dɔgɔni dɔ kɔrɔmuso dɔ sigiɲɔgɔn dɔ terikɛ dɔ cɛ fana don wala dɔ muso don o tɛ wa sɛdasi ye jɔn ye anw sivili de bɛ kɛ sɛdasi ye o ni sɛdasi ye ba ni yɛrɛ tɛ sera u bɛ se k'i sivili ala ma donc anw de don donc anw ye kɛlɛ donc anw kan k'o bila an hakili la n'a y'aw dɔn dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ et puis ci kɛrɛnkɛrɛnnen de dir'u ma k'a fɔ ko aw ka taa jamana ni jamanadenw n'u bolofɛnw lakana o ye ci kɛrɛnkɛrɛnnen de ye olu bɛ anw ka baara de la anw kan k'a lajɛ sisan n'an y'a dɔn k'a fɔ ko dingɛ dɔw bɛ u ɲɛ waati mun na n'u ɲɛ tɛ dingɛ in na anw de kan k'a fɔ ye ko a y'aw kɔlɔsi ni dingɛ bɛ nin yɔrɔ de la o b'a to u bɛ tɔgɔma u tɛna bi dingɛ in kɔnɔ
o koro anga kuna foni du ma fana angonu la gauche fana angonu la gauche parce que ne mon corrigisa domodo se da subsa ma domodo bi jamfala matikuma mais ni se da ye ma fla ma se fa do mo wili kama we anga shibande we anga shitunude we anga dugutunude we anga akuma la kana ke oko la kana ko nte koko kala bi ke sa ko kala tike sa ko fo mo ko fo fo o fene dugu fana dron ni sa man kan wabla aha fana me bi ko fana jate ka mene voilà e ta so ni tiro si do be se ka ubuna wale jugu do ke sura sisa ka boli ka tu dogo doga du kono est ce que to la o tigiti fen fo o no oluga jate la sura su ganga fa me tiro si numa nga fa donc angu ko nu dabla angu dabla ni tiro si nana do i ka so kono ere ka mene ka bo so kuma nai ni tebe to kungo kono ni se dugba ni ye feye mun famu afo se da suyi afuye ni ye malfatigi akufo da kuran kelin na ayre kana do janfala abana na yere duna janfala am fini tugo jigi misya aywa le jigi misya laba on ba kolota ana ba kolota wala fu mo so ni sura su fana ubu tag nu sigara ko fana me goshilike o nu goshilike kuma dola e sigara mbeti chen aywa o non ma kuna fo ndu mo lutuna wati soro ga ko ba sega ka mindo minte voilà o nu fana goshilike kuma do bita bi do kante de sikatola o nu kuna fo ma duma ndisko jara ko la de voilà o anga faruka an jore mi we kuna fo ndide o anga kuna fo ni duma anga nu faru janfa bauka voilà bon ça mena mon foyer balantan sera là anga nyina malien folo mon kere professionnel quoi to baru Umar Keita atowe uba fo baru ale bora Mali la 57 atara France mais yana ka ta France atumbe jouer Jeanne d'Arc de Bamako là en 1949 kata 50 là atumbe Bamako club du Mutogo Jeanne d'Arc atumbe jouer a bora là atara Burkina Faso Bobo Dioulasso atara la renaissance de Bobo Dioulasso atara ay professionnel d'amener au folo ka damna en 1954 kata 56 là kata ballon temps au là ka bora là kata France en 1957 kata jigi Nice kata professionnel donc aller des professionnels folo Mali là ba fo Soudan kara Mali donc aller des ballon temps folo mon boraya kata a chiffre folo a 5 chiffre folo Burkina kata Burkina kata France kata Nice ka ballon temps akila fo na chama akila ko salafu de do la salafu de folo aller des folo salfu de to basoro salfu de to basoro mais aller des folo folo bora voilà mais amta Yaoundé 72 domina professionnel fla de tout mambolo salfu Keita al bakroba tore lui de développer professionnel en équipe la kata Yaoundé 72 voilà bon salfu Keita allait tara 62 kofé alors que Barou tara depuis 57 salfu tara 67 Barou tara 57 100 bouché tiens o kajan voilà bon salfu Keita ni bakroba fana salfu Keita tara équipe nationale ka soro asibi santani woro la aka chien folo bakroba tungara tara touré tara kaso atara chien folo professionnel atara chibi bisa bari flal o mena o kumena ni o kesi sai ama fuko na kuntila ble si la bisa bari flal ko ye barabla ama fuko na kuntila tukuni donc on tuma fuko le fo donc ngambala dans là o fere donner information ga di mo kadwo fanando samata sewo en watla dem senu Cameroun kulu fasaja na afo ku sentle de voilà parce que ni bi chama jet mo do le kendo la bi o se damande bido o se damande wulu be ba fo Bakary Cissé voilà bido be al niveau do voilà parce que yanni ka fo ntuma do ika do ko no do nyonte parce que bi je chamani alaba vous quel de Moussa Bolona biere ça c'est l'entraîneur du stade Golden à quoi football c'est but Bolona biere il y avait un grand entraîneur Giroud en France au Serre quand vous avez bien joué vous avez perdu dit que moi je n'aime pas ça moi je dis que je préfère mal jouer et gagner que de bien jouer et perdre il dit à quoi sert de bien jouer et perdre ni clé fait tu faut que qui a bien joué voilà on a bon temps on demande qui a gagné avant de bien bidon voilà
o fana b'a la merci beaucoup ala ka dɔwɛrɛ yira amin ya rabbi gite le flash